Atetebugu 759 logements min ye école franco-arabe Kalifa Kassoge ye sangenbaw y'u ka nisɔndiya yira ɲilansa min ye jardin d'enfant ye ani k'a daminɛ première année ka taa bila min ye 7e année na o tɔgɔsɛbɛn saraw ye 1000 ye kalo sara kɔni o ye 1000 ani 500 ye école franco-arabe Kalifa Kassoge ale dayɛlɛ kun ye aw ka denmisɛnw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na diinɛ ale taabolo la diɲɛ ale kɛcogo la o de la sa école karamɔgɔ mafalenbaw b'u bolo arabukan ale ni tubabukan na min ye kalan kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na école franco-arabe Kalifa Kassoge u kɛlen don ka panneau solaire sigi ka jugondow fana sigi yaasa denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na yaasa k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn sa a ye boli joona ka taa min ye yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu ka sugunin fitinin kɛrɛfɛla la ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn école franco-arabe Kalifa Kassoge ale kɔnɔna na daw yɛlɛlen don don o don sɔgɔma ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni ɲini walima ka se ka taa den tɔgɔ sɛbɛn sa nɛgɛjuru sira minnu bɛ u bolo o ye 73 50 89 44 38 88 74 02 93 95 walima 64 15 69 93 école franco-arabe Kalifa Kassoge ale ka laɲini aw ka denmisɛnw ka se ka kalan kɛ nanzarakan ani ka se k'u ka diinɛ dɔn ka diɲɛ fana k'o dayɛlɛlen to u ye a y'aw boli joona sabula plasiw olu ka dɔgɔ kosɛbɛ. Complexe scolaire Mamadou Kamara niso kologiriya bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabɔlen don a kama. Denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fɔnamatali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Kamara la mun tɛ fan tɔw la n'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔsɛbɛ kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye. Tɔgɔsɛbɛw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔsɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki. Jardin kalo sara ye 2000 primaire ta ye 3000. Complexe scolaire Mamadou Kamara dagalen filɛ Banagabugu cour suprême masurunya la a y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01. a ye wuli joona ka suw ma baw waati sera ka ban. Ni sanga in b'a sɔrɔ aw minnu sɔgɔlen no an b'a fɔ ka ko ɲuman dɔn k'a fɔ a y'aw bisimila u ka bamanankan kibaruya kɔnɔna la kɛnɛ min na n'an bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kunnafoniw kan ka sanga ni bi alamisa octobre kalo tile 2 san 2025 an ka wula in na kibaruya la bakuruba dɔ bɛna tali kɛ Sudan jamana fɛnɛ ye jo di Mali jamana ma ka yɛrɛ k'a fɔ ko Ukraine jamana nɔ bɛ bamantiya wale tigilamaw kɔkɔrɔma doni na ka dalu dɔw bɔ ka bin minnu kɛra Sudan jamana kɔnɔna la an bɛna da don la k'o walawala aw ye. An ka cɛfini tabaw ka wulikajɔw kɔnɔ u ye baaraba dɔ kɛ ka taa se maa dɔw ma maa minnu tun bɛ fɛ ka damatɛmɛ wale ta ka ɲɛsin population ka jaga minɛ u la. An ka walimasiri tabaw ye o maa ninnu k'u ka walejugu in lajɔ ni ka o daji. Prytanée militaire ni o ye finitigilakaw ka kalandenw ye. Ekɔliso in a journée d'excellence o baaraw kɛra kɛnɛ mun n'a ɲɛmaya kun bɛ an ka jamana premier ministre bolo ani fo ka taa se cɛfini tabaw olu ka ministre. An bɛna kunnafoni wɛrɛ fara ninnu kan sɔɔni ka walawalali kɛ aw ye. An b'a fɔ a y'aw sɔgɔ ko ɲuman an bɛ taa sɔɔni ka na ka ɲɛfɔli k'aw ye.
an bɛ foli kurakura k'a di aw ma aw minnu y'an suganti yaasa a bɛ se ka kunnafoli mali ani diɲɛ kan cogo min Ukraine jamana danganiya bɛɛ lajɛlen sɔrɔla k'a fɔ jamana in bɛ diɲɛ basigi tiɲɛbaga jamanaba ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw tun ye kɔrɔfɔ mun fɔ k'a bɔgɔra dɔn ka dalilu d'a kan Sudan jamana de bɔra ka o kuma bɛɛ lajɛlen ka a sɛbɛntiya Sudankaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Ukraine jamana yera ka marifatigi minnu kɛn bɛ ka Sudankaw sɛgɛn kosɛbɛ kulu marifatigiw n'u b'u wele ko force de soutien rapide RSF k'a ye mɛn k'a fɔ ja Ukraine jamana de bɛ ka ni farafaralikɛla in ma murutigi tigilama ninnu minnu bɛ fɛ ka u yɛrɛ ta ka basigi tiɲɛ lase Sudan jamana kɔnɔ ko Ukraine de bɛ ka o fintigilaka ninnu k'u kɔkɔrɔma don Sudan fintigilakaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ k'olu ka wulikajɔ dɔ la wulikajɔ mun n'a kɛra sababu ye u ye maa caman daji ni o ye kulu marifatigiw bamanciya kɛwale tigilamaw mercenaires camanba de bɛ yen nɔ u ye minnu daji u nana ye sɛgɛsɛgɛli de kɔnɔ k'a ye k'a fɔ ja mercenaires ninnu bɛɛ lajɛlen a fanba ye Ukraine ka denw de ye ka fara Colombikaw kan ko ja Ukraine ka denw u dan tɛ ka maramafɛn di kulu marifatigiw ma u b'u kɔkɔrɔma don cogo sugu bɛɛ lajɛlen na ja u b'u ka mɔgɔw yɛrɛ bila ka na Sudan jamana kɔnɔ yaasa ka se ka na Sudan jamana ɲɛmaaw kɛlɛ ka kulu marifatigiw k'u kɔkɔrɔma don ne de b'a sɛbɛntiya an ka jamana ɲɛmaaw ye kɔrɔfɔ minnu fɔ i n'a fɔ Nations Unies tribune sanfɛ bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ an ka jamana premier ministre a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana minnu bɛ marifa di Ukraine jamana ma a ka kan nanzarala jamanaw ka marifa dili dabila Ukraine jamana ma bawo u bɛ marifa fɛn fɛn di Ukraine ma o marifa bɛ tila ka tare ka bamanciya wale tigilamaw k'u kɔkɔrɔma don diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen ni ka diɲɛ basigi tiɲɛ k'o se diɲɛ ma an ka jamana ɲɛmaaw ye o kɔrɔfɔ minnu fɔ k'a bɔgɔra dɔn premier ministre k'a sɔrɔ don tɛmɛnenw an ka jamana ɲɛmaaw tun ye kɔrɔfɔ ninnu fɔ k'a yira diɲɛ mɛn la k'a fɔ Ukraine ye jamana mun ni bɛn jugu don jamana mun n'a bɛ ka marifa a bɛ ka renseignement ni o ye kunnafoli ye ani fo ka taa se a bɛ ka bamanciya k'a kɔkɔrɔma don diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen diɲɛ basigi tiɲɛbagaw jamanaw la Ukraine jamana b'o kɔnɔ Sudan jamana bɔra de ka o sɛbɛntiya Sudankaw ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlen kɛ u ka wulikajɔw kɔnɔ u ka fintigilakaw bɛ ka baara mun kɛ ka se ka lakana sinsin ka se ka bamanciya wale tigilamaw k'u kɛlɛ ja mercenaires minnu bɛna fara u ka manganiya jugu ninnu kan murutilikɛla tigilama ninnu kan ni o ye rebelles ye minnu bɛ Sudankaw fɛ yen nɔ ja ko Ukraine de tɛgɛ bɛ u kɔrɔ Sudan jamana ɲɛmaaso yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye jamana ye Ukraine jamana diɲɛ bɛɛ kan ka jamana in kɛlɛ diɲɛ bɛɛ kan ka jamana in a bɛ ka baara min kɛ k'a kɔn bawo ko daliluya bɛɛ lajɛlen sɔrɔla k'a fɔ kuma o kuma a bɛ k'a fɔ Ukraine jamana de tɛgɛ bɛ kulu marifatigiw kɔrɔ ka se ka u boloma dɛmɛ u bɛ ka baara mun kɛ diɲɛ bɛɛ tiɲɛni kan Sudan jamana yɛrɛ k'a fɔ ko n'i ye misali ta Mali ɲɛmaaw kan olu ye kɔrɔfɔ mun fɔ kɔrɔfɔ mun ni a b'a sɛbɛntiya ko kɔsada in na tuguni an ka jamana kɔnɔ kidalikan minnu ko k'u bɛ fɛ ka u yɛrɛ ta ni o ye Front de l'Azawadi ye FLA olu ka kuma lasela Faransikaw ka jabaraniso sanfɛ ale bɔra ka kɔrɔfɔ in k'a sɛbɛntiya ni k'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ni Ukraine jamana bɛ bolo ɲɔgɔn na wa k'u bɛ ɲɔgɔn dɔn k'u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ale o kɔrɔfɔ mun sɛbɛntiya ani ko Mali jamana ɲɛmaaw ye kɔrɔfɔ mun fɔ Sudankaw yɛrɛ k'a fɔ ni b'a yɛrɛ k'a fɔ Ukraine kan ka kɛlɛ bawo Ukraine ye bamanciya tigilamaw kɔkɔrɔmadonbaga ye Ukraine ye diɲɛ basigi tiɲɛba jamana ye an ka jamana premier ministre ye kɔrɔfɔ mun fɔ diɲɛ bɛɛ kan ka fara nin kan nin ye dalilu jɔnjɔn ye dalili minnu ni u jɛlen don pasi bɛɛ lajɛlen bɛ ka a daliliw fɔ an ka jamana y'a fɔ k'a bɔgɔra dɔn Niger jamana y'a fɔ Burkina Faso y'a fɔ AES jamanaw bɛɛ lajɛlen y'a fɔ k'a fɔ Ukraine jɔnwala u nɔ bɛ bamanciya tigilamaw u kɔkɔrɔma donni na wa Sudan fana filɛ nin ka fara an kan o b'a yɛrɛ k'a fɔ diɲɛ kiribaw ani fo ka taa se diɲɛ maa minnu bɛ yen n'u ko k'u bɛ adamadenya hakɛw lapasa nin ye bɛɛ lajɛlen de interpellé ye bɛɛ kan ka a ka kɛta de kɛ bɛɛ kan ka wulikajɔ de kɛ ka ɲɛsin nin jamana in ma ni o ye Ukraine jamana ye yaasa a bɛ ka wale mun kɛ a kan ka kɛlɛ cogo min na kiri sira fɛ a kan ka kɛlɛ cogo min na ka maramafɛnw tigɛ u la bɛɛ lajɛlen kan ka o walew de kɛ yaasa ka se ka bɛn ka a sinsin diɲɛ kɔnɔ bawo Ukraine ye jamana ye diɲɛ bɛn jugu don ni ka bamanciya tigilamaw kɔkɔrɔma don o jamana belebeleba don
namboro la nga chefini tabaw ka wulika jo kona la ka sanga ni octobre kalo kile folo nye anga fintigila kaw ka nyama yara ka fo ko wulmasiri tabaw ye bara baro ke kata u tegada mado ka mamu ni ulu kumbe gelea pta ka nyeshi ma nana masumalo ma population civile ni islamia toye ka fo ku be jagabo population civile maukun ka mauka na folo ndaraki ula ani fokata se maw mo nya fengoro ma ko toye ko jaga ko ye ka sangani o walele anga fintigala kaw ka wulika jo kono yoromu ni akara sala were ani kana bugu kono seri bala ofe chefinin tabaw ku tara sigana ma flanu de soro ube ka nyini ka garanter da dugudenw kan ka garanter da civilu kan ko civilu ka jaga di uluma anga fintigala kaw ye ni ma flanu ka umne ka udaji ni wati na ninka yara ka fo ko ama do beno oni mu me ka baraka nyofe do be bolila ali sanga fintigala kaw ube ka usrage chefinin tabaw ka wulika jo kono nyama yara ka fo ko u koni seraka population civile ku kishi ka bo ni bingani kela nunu ubeta bi mauka chike fonka maubu ka seneke ka sambela jelenke u washi ubeta re ko fo mauku ka senefon jaga di uma ko chefinin tabaw sera njona o kera sabuye ka population kishi ka bo ni manunu bolo ko adobe fienfe alisa dobe ga boli nga chefinin tabaw ko uye wulika joke kaseka ni ma flanunu ku ulasago ku mena ame domne ko bi ani ko wulika jo funa be kake kaseka sigana wara mamun ani on mum mambe baram kan nyofe kaseka tega dawka operation konna la uye marama fendo muno obolo ni odoye aka 47 fokata se moto upme munke ku kamun saloke kata de mata wale taka nyeshi mana masumalo ma wal masri tabo kanyama yaraka fo ko chefnin tabo yeni bara en bela jelenke ni segali ani wulika jo ani ube bara munu ba nyaron kusobe yasa kaseka de mata wale ka kele ka bo mali population civile ka ni sigire ko na ko baro ga sena yasa fam bela jelen kaseka maunu bola fen ku lakana ameta katika ubara Britannique militaire mau uluka journée d'excellence no be talike domba domu nabe uka wulika jo shifina kaunu uka bara ka lakodon uye ni domba yi a nyamaya kumanga jamana premier ministre bolo general division Abdoulaye Maiga mamuni uluye bara in labe nabe mam ka ministre so kono ode chefni tabaw ka ministre general de corps d'armée Sadio Camara fokata se gouvernement ma chamama bela jelen tarani kenen kan harla ka fo Britannique militaire kalanso mu ni be ka fo ka kalan a coga kain kosɛbɛ o be sifinakaw labɛn kalancogo ɲumanw na wa fintigilaka minnu ni olu kan ka don fintigilako bunakun kan a formation bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ u kun u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko n'an bɛ don min na ko bi maa 707 ɲɔngo o de bɛ Britannique kɔnɔna la wa jamana 12 olu le maaw nana ɲɔgɔn sɔrɔ Britannique kalanso kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka baara ye ka se ka Mali kadiri baw fintila ka ko bunakun kan ani ube kalan kɛ cogo min na kalan nafamaw Britannique militaire u ka commandant ni o lieutenant colonel Cheikh Amala Bayala ale yɛrɛ k'a fɔ ko kalanso in bɛ ka baara mun kɛ a bɛ maa mun fa bawo ko n'u ka jaabiw ta k'a lajɛ k'i b'a sɔrɔ brevet kɔnɔna la o examen u ye 100% kɛ wa ko fo ka taa se defu examen mun tɛmɛna kɔsa in na u ye 100% kɛ defu fɛnɛ la bagi la u ye 91% kɛ ko b'a yɛrɛ k'a fɔ kalanso in sifinakaw o wulikajɔw an'u ka cɛsiri ka bon kosɛbɛ Britannique maaw ka commandant yɛrɛ k'a fɔ ko ɲɛmaayaso ni o ye jamana ɲɛmaa ye u ye ɲɛda kura dɔw don u ka kalanso in na n'o dɔ bɛ tali kɛ u ka dayɔrɔw ani fo ka taa se farikolo ɲɛnajɛ kɛyɔrɔw ani ka yɔrɔ d'u ma yɔrɔ mun n'u b'a to u bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'u ka kalan kɛ a ɲɛma farikolo ɲɛnajɛ ni a ɲɔngow ko jamana ɲɛmaa ye o baara mun kɛ ko nin ka kɛ kɛnɛ ye Britannique maaw bolo k'u ka foli ni tantoli ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma général d'armée Assimi Goïta fo ka taa se jamana premier ministre ale mun taara u ka kɛnɛ in ka taa a ɲɛ minɛ premier ministre kɛnɛ in kan a yɛrɛ k'a fɔ k'a kɔntana yaasa ka dɛmɛ don Britannique maaw ma a yɛrɛ ye donboloku ye n'o bɛ tali kɛ moto 5 fo ka taa se ordinateur 10 ɲɔngo k'o kɛ lajɛlen ye k'a di sifinnakaw ninnu ma minnu bɛ baara ni cɛsiri ni wulikajɔw la u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kalanso in kɔnɔna la bɛɛ ye k'a fɔ kimɛli minnu kɛra defu ni examen kɛmɛ sara la ni maa minnu ye danni kɛ ni bɛɛ ye minnu ka moyen cayara Mali bɛɛ kɔnɔ maa 10 kɔnɔ i b'a sɔrɔ a kilan bɛɛ lajɛlen ye Britannique maaw ye
ko b'a yɛrɛ k'a fɔ kalanso in bɛ ka baara kɛ cogo min na a baara fanga ka bon kosɛbɛ u kan ka encourager u kan ka bila baaraw la yaasa u bɛ se ka kɛ siniɲɛsigi ɲuman ye jamana ɲɛmaa hakilina ɲuman min bɛ a la ka se ka sifinnakaw ka u kalan k'u ka dɔntaw kologiriya k'u kawriya yan'u ka makɔrɔ waatiw cɛ ko nin ye o waati belebeleba ye Britani maaw ani fo ka taa se kalanden bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn de bɛ ka excellence ni o ye ka baara ɲuman kɛ jamana ɲɛtaa kama ka u bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma don ko u dɛmɛ UEMOA ni o ye farafinna tilebiyanfɛ jamanaw ye minnu bɛ waribon kelen kɔnɔna la Union monétaire ouest africaine a yirala k'a fɔ ko u ka jalajɛba bɛna kɛ octobre kalo tile 3 in jalajɛba mun bɛ tali kɛ UEMOA ka jalajɛ ta ko 9nan ko baara ninnu bɛna kɛ ja de fɛ visioconference ko UEMOA bɛna baara mun kɛ a bɛ tali kɛ wulikajɔ min kɛ a k'u bolo yaasa basigi bɛ se ka don UEMOA jamanasen kɔnɔna la cogo min na a yirala k'a fɔ ko nin jalajɛba in bɛna boli kosɛbɛ lakana bɛ se ka sabati UEMOA jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ dancɛw kɔnɔ an bɛ se k'an fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka bɛn ni keleya sinsin jamana 8 ninnu bɛɛ lajɛlen dancɛw la ani ko fo ka taa se wulikajɔ ni baara minnu kɛra UEMOA jamanaw fɛ ka se ka a kologiriya majɛ minnu b'a la ani farankan minnu kan ka kɛ ka se ka o baaraw kɛ ani fo ka taa se UEMOA kɔnɔna la fanga bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di ka se ka maramafɛnw n'a bɛ wele ko arme légère ani calibre n'a ɲɔngo fo ka taa se mugujugu ka olu bɛɛ lajɛlen kɛlɛ an ka dancɛw kɔnɔ ko kuma mina taa boli o kan kosɛbɛ ani fo ka taa se ni gɛlɛya nana dɔrɔn kunnafoni bɛ se ka di cogo min na ka di jamana wɔɔrɔ ma n'a wele ko alerte ka weleli jɔnjɔn kɛ ko kuma mina taa boli o fana kan ani kunnafoniw ani connexion ni o bɛ tali kɛ ka se ka an ka baaraw kalan ka sɔn ɲɔgɔn na UEMOA jamanaw kɔnɔ ko baaraw bɛna boli o de kan u ka jalajɛba in na a yirala k'a fɔ ko UEMOA ye jɛkulu mun n'a kolo ka girin kosɛbɛ wa n'a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ka se ka jamana 8 ka an bɛɛ lajɛlen ka wariko k'a bugun wa nafa bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka fangaw fara ɲɔgɔn kan ko o baaraw de bɛna kɛ octobre kalo tile 3 in an ka marabolo kɔnɔna kibaru la kiba Gawukaw bara yirala k'a fɔ ko sifinnaka 101 olu de ye u ka wolosɛbɛn sɔrɔ bawo ko sifinnaka ninnu caman bɛ yen nɔ bugunatigɛ sɛbɛn yɛrɛ tun t'a dɔw la nka sababu kɛ jɛkulu mun bɛ yen nɔ ni u y'a wele ko Alliance du mouvement pour la protection de l'assistance humanitaire olu ni a bilala sen kan Croix Rouge maaw fɛ olu de tun y'a laɲini k'a fɔ u ka bugunatigɛ sɛbɛn di sifinnaka ninnu ma yaasa u fana ka se ka kɛ hakɛ u k'u ka hakɛ sɔrɔ i n'a fɔ sifinnaka tɔw o de la k'u y'a ɲini sifinnaka ninnu minnu somɔgɔw ye u sigiyɔrɔ bila ka wolosɛbɛn dilan k'a d'u ma o bɛ se ka kɛ sababu ye u bɛ taa kalanso la cogo min na ka se k'u ka kalan baaraw kɛ halisa an bɛ to Gawukaw bara a yirala k'a fɔ ko sefa wari 173 miliyɔn 173 o de ye musaka ye musaka mun n'a a donna furaw la ani fo ka taa se baara mun n'a bɛ kɛ kɛnɛyasow kɔnɔ ka se ka kɛnɛyasow sanuya o de donna Gawo ani Ansago kɛnɛyaso maaw ma ko baara in ye cakɛda min bɛ ni o ye CARE Mali ani fo ka taa se ONG TAMAC olu ka boloɲɔgɔnma kɔnɔna la yaasa ka se ka kɛnɛyaso minnu bɛ Gawo ani Ansago ka se ka minɛn di kɛnɛyasow ma ani ka kɛnɛya tigilamɔgɔw k'u encourager k'u bila baaraw la yaasa u bɛ se k'u ka baaraw kɛ cogo min na banabaatɔw olu bɛ se ka furakɛli ɲuman sɔrɔ cogo min na jango muso jibaatɔw ani denmisɛn nantannu olu ka se ka kɛnɛya sabatilen sɔrɔ ko nin hakilina in a laɲini ye dɔ tɛ foyi ye kɛnɛya ko ka se ka sinsin Gawo ani Ansago marabolo kɔnɔ Kucalakaw bara Kucala dugutigi maa 50 hakɛ olu de ye kalanbulon kɛ kalanbulon mun n'a bɛ tali kɛ ka se ka bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ bɛ se ka liste électorale ni o ye kalata sɛbɛn ye ka o koɲɛw k'o ɲɛfɔ kosɛbɛ fɛn min ye Kucalakaw ye a yirala k'a fɔ ko ani o kɔnɔna la fɛnɛ essence ko mun bɛ yen nɔ kuma bolila o fɛnɛ kan o yɛrɛ k'a fɔ ko nin jalajɛ in a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka kuma ɲɔgɔnw kɛ marabolo kɔnɔ gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ marabolokadenw ka se ka kuma o kan ani mara kan ka taa taabolo min na ha ka ja ka ni ɲɛtaa ye jamana kɔnɔ gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ ka o fɔ ɲɔgɔn ye fura minnu bɛ sɔrɔ a la bɛɛ lajɛlen ka se ka o fɔ halisa an bɛ to Kucalakaw bara a yirala k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya mun bɛ yen nɔ ko a bɛ ka kɛ gɛlɛyaba ye Kucalakaw da la nka ko taji feerela dɔw bɛ yen nɔ ni olu bɛ ka taji feere cogoya la cogoya mun ni a bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ
o de la ko Kucala sifinnakaw u kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'olu bɛna kɛ kulu ye yaasa ka se ka taji station ka u lakɔlɔsi ani fɛnɛ ka taji feerela ninnu maa kana taa bin u kan ani k'a ɲini fɛnɛ u ka se ka feere kɛ a cogo la yɛrɛ k'a fɔ ko sifinnakaw u ye hakili falen kɛ ko olu bɛna kɛ jɛkuluba ye ko brigade de vigilance yaasa sɔngɔw bɛ se ka labato cogo min na Kucala station bɛɛ lajɛlen fɛ hakaja ka se ka taji feerelaw yɛrɛ k'u lakana maa si kana taa gɛrɛntɛ ni damatɛmɛ wale ta ka a ɲɛsin u ma n'an bɔra la an bɛ taa Bafulabekaw fɛ yen nɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko Bafulabekaw wulikajɔ bɛ ka kɛ u fɛ yaasa u ka baraji mun bɛ yen baraji de Manantali ko san nalen mun kɛra ka se ka baraji ka a dayɛlɛ yaasa ji a bɛ se ka tɛmɛ ko ji dayɛlɛli a bɛ tɛmɛ cogo min na a bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ ni fɛlɛ dɔw de ye yaasa baraji dayɛlɛli a kana kɛ tiɲɛniba ye mɔgɔw kun tuguni bawo kuma dɔw la ni baraji dayɛlɛla a bɛ k'a fɔ ji bɛ taa don mɔgɔw ka so o de la ko a yera fɛlɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka ta yanni ji in ka dayɛlɛ welekan yirala population na ko bɛɛ lajɛlen ka i yɛrɛ kɔlɔsi bɛɛ k'i janto yɛrɛ la bawo ko baara min bɛ ka kɛ a kun ye ka se ka ji labila yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ ka ji in ta ka baara kɛ n'a ye cogoya min na tomiyakaw bara a yɛrɛ k'a fɔ ko suman baaraw bɛ ka kɛ fini o tigɛli daminɛna fini ko a ye nafaba lase cikɛlaw ma bawo ko u ka jaabiw ɲɛna san marabolo kɔnɔna ani tomiya n'a ɲɔngow cikɛlaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko fini kɔni olu bɛ u tɛgɛ nɛmu ɲɛna bawo k'u ka cikɛfɛnw a bɛ maa mun fa u ye ci mun sɔrɔ jaabi mun sɔrɔla ko ka daminɛ fini bɔ la ka se nin waati ma ɲɛna san labanw na ko cikɛlaw minnu ye fini sɛnɛ hakaja u ye nafa caman sɔrɔ a la kibaru an bɛ taa fan fɛ yanni an ka taa an ka kɔkan kibaruw kɔnɔna la. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ 18 72 04 hôtel Lafiya référence do ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma Sunkalo e kungolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu ɗum warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda an ka jamana kɔkan kibaru kɔnɔna la an bɛ taa Marakukaw bara arabadon in na Marakukaw bɔra ka nisɔngoya yiraliw kɛ nisɔngoya yira min y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ jamana kɔnɔ jango ko kɛnɛya ko kalanko bunakun kan fo ka taa se o de la ko finitigilakaw ye maa caman lasago u ka o walew la Uganda jamana kɔnɔna la fanga a kɛn bɛ k'a yira k'a fɔ ko ale ka fanfɛma maa 2 ko olu minɛnen don an bɛ waati min na ko bi maa ninnu ko u nana minɛ marifatigiw bolo wa ko olu kɔni kɛn bɛ ka jalaki bin jamana fanfɛmaw de kan jamana marabaga
ni o ye a yɛrɛ sinamacɛ ye fanga ɲini kama Uganda jamana ani jamana faba Addis Abeba o be kilomɛtiri 70 akɛri la ko min kɛla gɛlɛya in tara ka ɲɛsin egilizi ma a yɛrɛla k'a fɔ maa 36 ɲɔngo olu de bɔnna a nin na fɔɔ ka taa se ka maa camanba ko o jogin a yɛrɛla k'a fɔ ko in a kɛra sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 ka maaw to u ka bato ko walew la Tunizi jamana ɲɛmaa kɔrɔ ale denmuso ni o ye Alima Ben Ali ye a mɛn k'a fɔ ko a minɛn bɛ Faransi jamana kɔnɔ an bɛ don min na ko bi ko ni musolaka in ka sanga ni octobre kalo tile gale de ye a taara jɔ kiritigilamaw ɲɛkɔrɔ bawo ko musolaka in k'u kɛn ko binga ko Faransi kiritigilamaw k'u kɛn ka musolaka in k'a lasago ni o ye jamana kuntigi kɔrɔ o denmuso Alima Ben Ali ye papu de bɔra ka kɔrɔfɔ dɔ kɛ ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko Amɛriki jamana bɛ ka gɛlɛya mun ta ka ɲɛsin farafina jamana tungana taamakɛlaw ma ko ale bɛ o walew kɔn kosɛbɛ bawo ko Amɛriki jamana kabi Donald Trump nana fanga la o bɛ ka damatɛmɛ wale mun ta ka ɲɛsin tungarankew ma k'a dɔw a bɛ kɛ de adamadenya yɛrɛ akɛw u t'a si labato wa u bɛ gɛrɛntɛ de ta ka ɲɛsin tungarantalaw ma papu y'a yɛrɛ k'a fɔ ni o ye kerecɛn dinɛ tigilamaw ka ɲɛmaaba in ye ko ale tɛ jɛ ni o wale in ye ko olu tɛ sɔn o ma k'a fɔ lamɔw a ka kɔrɔfɔ in na ɲɛmaaba in ka kɔrɔfɔ in na ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu t'a faamu kun jumɛn de la kerecɛn dinɛ ɲɛmaa bɛ i da don nin ko in na bawo ko k'a sɔrɔ olu ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen na k'olu bɛ adamadenya akɛw ko k'o labato ko kun jumɛn de la papu a bɛ nin bɔ ka nin jalaki in ta k'a da Amɛriki jamana ɲɛmaayaso kan Amɛriki jamanaden mun bɛ yen nɔ ni o ye Elon Musk ye kunnafolidi sira Forbes ale de bɔra ka yɛrɛ k'a fɔ ko Elon Musk diɲɛ kɔnɔ halisa maa ma se ka a ci nafolo la bawo k'a ka nafolo dagosi n'i y'a ta k'a lajɛ k'a bɛ t'i jɔ dolari wari miliyari 500 akɛ de la ko k'a sɔrɔ dɔ tun bɛ ka bɔ a ka musaka la a tun bɛ ka gɛlɛya dɔw sɔrɔ waati dɔw kɔnɔna la ka na n'a ka nafolo ye dolari mun sɔrɔ halisa ani maa mun tun bɛ ɲɔgɔn na ni o ye Larry Ellison ye o ma se ka tɛmɛ a la bawo ko an bɛ don min na ko bi jateminɛlikɛla ninnu ka fɔ la ani kunnafoni sira in ko Larry o ka nafolo bɛ miliyari 350 de la dolari wari la k'a sɔrɔ Elon Musk ta bɛ an bɛ don min na ko bi miliyari 500 dolari wari la o b'a yɛrɛ k'a fɔ halisa diɲɛ kɔnɔ a ka nafolo maa ma se k'a dan kunnafoni sira in olu ka kɔrɔfɔw la ni ne fana bɛ dan siri an ka wulada in na bamanankan kibaru la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ni sanga k'a da aw tulo kan an b'a fɔ ka ko ɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔmɛ an na a y'aw sɔgɔlen to janni na nɛgɛ kaɲɛ 21 ani Kasim Tarawele ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan yan'o cɛ ne b'a fɔ ko k'an bɛn jaw bɛ ka yɛrɛ aw la balimakɛ Keba Jalo fɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45